begen fatola Allahu akbar. Wato de wato Sheikh Hamala Gindo Sheikh na ko mo bare ko karam ko yere o maka aka gafu aka mina ko te aka to mina ko ulu be me ulu dira mo wara udima e continue o dira mo to ta na ko dira mo wara ma to ta bi bala ko si mo waro akmiga walide umpa ulu fe no tigere de kinena ka di edindo mo be ka di iga mo do mo be ka dera mo no tigera ki tige ko walide ndo fana kuliye donc ulu be gere ala donc ayo lu fen ko sabe ni tara i to cela fiya wajuru kere de fu ka tiere la ويبدأ بالإنسان الذي هو أن يتق الله يجعل له مخرجا وحيث لا يحتسب إذا إنهم سنا على نجا قال إنسان يرسبتي يدسكونا قال إنسان يرسبتي يتولد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم أما بعد Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. An kilin ko fe kashita nege nga bonga kini son mamba kono ami Allah subhanahu wa ta'ala tanu masamina ba foloni ka laba kasoli chamange rasulu ka kishin ne mai baba alhamdulillah malikono maliko ka an fle bako nga fuli bilili baba awye tigiri pilisi sanfe aw bismillah ako dine famiyadi kene kan ananga usazi bilibili do be nyogon bulu Ustaz abna tokona jamu foy inshallah lite mugo doguli Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ustaz Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Alhamdulillah usai toko ani jamu ani boyoro Alhamdulillahi rabbil alamin ba'da a'udzu billahi min sharri syaitani la'in rajim bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samai huwa samiul alim إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد لله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من شرور أنفسنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد رسول الله ونشهد أن لا إله إلا الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأشهد أن سيدنا وحبيبنا لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا شفولي بركة فولي نودي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أوني أو بالمكاني أو دينك نكا كلاندي نكا غربكني يا شيخ محمد كوليبالي هو فباسيكو كباب ماكو بانغوني فلابوغولا الحمد لله Ustaz famia di soro la ko sebe يلا إن شاء الله Ustaz anga nyini ngali folo we fenyi n'a kelen ka kɛ kabako ye diɲɛ kɔnɔ du kɔnɔ sigida la société la ani jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ye fɛn jumɛn an b'a fɔ o ma de ko sinji n'i y'a jateminɛ ka lajɛ a kelen don ɲagami y'an bolo bi si t'a ta fana nafa dɔ bilen a ɲagamina fo kana don balimaya yɛrɛ kɔnɔ k'a nege bɔ dɔw la u y'a kɛ fɛn ye a man kan tɛ ka kɛ min ye Ustaz sinji yɛrɛ ye fɛn jumɛn de sinji ye mun ye والصلاة والسلام على هذا النبي الرؤوف بالمؤمنين أم بنعمة نكشي أمو ينكتا تشيدين سنمان بكا تشيدين مين كرا هنا فني مؤمنون بلا جري الإسلام من يوم بلا جري يكمي على ربو جغاشير دال القرآن كونو كو وما أرسلناك إلى رحمة للعالمين ako muhammadu ne ala meci fui kama yani ne mi da fui kama wala ma ibla kun kana ni dugukolo in sanfɛ kun foyi t'a la
fo danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ. Danfɛnw na i miiri bi fɛn o fɛn ye, ɲɛ bi fɛn o fɛn ye, hakili bi fɛn o fɛn merite, faamu bi fɛn o fɛn ye, fɛn o fɛn bɛ yen n'a b'i dɔn adamadenya kɔnɔ, nin bɛɛ lajɛlen de ye danfɛn ye. Nin danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔ alakira cira o de kosɔn sallallahu taala alaihi wasallam. O alakiraba, o ka bonya la, o ka fusamantiya la, ala sɔnna ka dɔɔni min di alakira ma a n'a mantonw bɛɛ lajɛlen ma. O faamu fitinin kɔnɔ an ye min faamuya o la sinji kan, an bɛna an da se o ma inshallah. I filɛ ka i da se diɲɛ yiriba de ma, walima dugukolo kan jiriba, walima diɲɛ yɛrɛ dakun yiriba fɛnsɛn, i filɛ k'i da se o ma, n'o de ye sinji ye. Sinji ale de bɛ wele anw fɛ bamanankan na ko sinji, larabuw b'a wele ko rahim, ala yɛrɛ b'a wele ko rahim. A b'i faamuya? Nanzaraw b'a fɔ ko lien de sang. O sinji, n'i k'i b'i da se o ma, sinji yɛrɛ ye mun de ye? Sinji ye fɛn ye min depuis ni ala kɛtɔla ka dugukolo da, mana min na ala jɔnna kan, a b'i fɛ ale ala yɛrɛ ka dɔn, a ka dɔn a ka danfɛn dɔw fɛ. A kelen pe de tun bɛ yen depuis ni jate tɛ yen, foyi tɛ yen, nɔnburu tɛ yen, nɔnburu tɛna kɛ yen, foyi tɛ yen, foyi tɛna kɛ yen. Ala faama de tun bɛ o waati. Ala jɔra ka waati min na a bɛna danni kɛ, a bɛna fɛn dɔw créer. A fɔlɔla a ye mɛlɛkɛw dilan, ka nɔɔrɔw dilan, ka fɛn caman dilan, ka hijabuw dilan, ka dibiw dilan, ka fɛn caman de dilan, ka sɔrɔ ka sankolo da, ka dugukolo da, ka dugukolo da. Dugukolo dilantɔ sa, daliba masa ala ye fɛn dɔ dilan, a b'i fɔ o de ma ko rahim, n'o ye sinji ye, k'o bila arshi kɔrɔ ye. Fɛn o fɛn n'i b'a dilan, walima n'i b'a dan, walima n'a bɛ yen, n'a bɛ ni b'a la, n'a bɛ ninakili, i k'a dɔn a bɛ balo fɛn dɔ de la. Siga t'a la. A bɛ balo fɛn dɔ de la, n m'a fɔ fɛn jalan. Fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ, siga t'a la, a bɛ balo fɛn dɔ de la, n m'a fɔ fɛn jalan. Fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ lamaga kɛ, walima ni a bɛ bɔ a nɔ la, a bɛ mouvement kɛ, i k'a dɔn a bɛ balo fɛn dɔ de la. I n'a fɔ anw adamaden filɛ, anw ka balo fanba sinji kɔfɛ ninakili, an bɛ ninakili mun kɛ. Mana min ala jɔnna, a bɛ fɛ ka dugukolo da, ala y'a dɔn a bɛna fɛn minnu dilan dugukolo in sanfɛ, olu balo gale ye nɔnɔ de ye, n'o ye sinji in ye, nɔnɔ ni joli ɲagaminen ɲɔgɔn na. Ala y'o dilan a ka masaya ɲɛkun kelen la k'o bila arshi kɔrɔ ye, ka sɔrɔ ka sinji in de ta k'a kɛ ka dugukolo yɛrɛ dilan. Allahu akibar. Dɔnnibaw yɛrɛ bɛ mun fɔ an ye sinji tatɔla ka dugukolo dilan ani baji kan kan, ko sinji kulela, a ye ala wele, a ye ala deli, a ye kuma caman fɔ ala ye. A ko ala, i ye ne dilan k'an bila yan, i nana dɔ bɔ n na, i bɛna kɛ ka dugukolo in dilan. Ala k'a ma k'a b'a segin a ma, a ta de don, a b'a segin a ma. Dɔnniba dɔw ka kumakan ye nin ye hadisul kudisi la, ko ala ni ciba ye baro kɛ dugukolo dancogo la. O bɔlen kɔfɛ, mana min na ala nana danfɛnw dilanni daminɛ, ni mɛlɛkɛw y'u kanto ko ala kana adamadenw dilan, k'i k'a dɔn k'a fɔ ko adamadenw bɛna kɛ joli bɔnna ye dugukolo in sanfɛ. O y'a sɔrɔ ala ye adama ba 70 ani kɔ de dilan, olu ka diɲɛ wulila. A laban o de ye an fa adama ye. O an fa adama dilantɔ la, ala ye dugukolo sinji in dɔ de ta ka an fa adama dilan n'a ye. An fa adama dilantɔla ni sinji in ye, sinji in kulela ko kura. Ko ala ye n kɛ ka fɛn caman dilan, a ma ɲa. O tuma i bɛna kɛ ka adamadenw dilan ko kura ka na dugukolo in sanfɛ, walima k'a kɛ i ka danfɛnw dɔ ye. Ala ye mun f'a ye? A ko a ma toujours n ye n kale i ye de, ni y'i samali fɛn o fɛn kɛ ka fɛn o fɛn dilan, a bɛɛ bɛ tila ka segin i ma a nɔ la. O dɔnniba kelenw ka kumakan na, an fa adama dilanni teliya bolo ma, o de la b'a fɔ ni adamaden fatura, ni i danna i ka kaburu kɔnɔ, kaburu su fɔlɔ, kaburu b'i bisi ka nɔnɔ min sama ka bɔ i senkɔniw ni bolonkɔniw fɛ, o ye sinji in de ye. O de ye rahimu ye. O sinji in de bɛ mutaalakatun alal arshi, sinji bɛ kasi la. A ye Seyidina Jabarayila ɲininka
ko nin ye mun fɛn ye Sayyidina Jibrila ko a ma ko nin de ye rahimu ye bisimilahi rahmani rahimi o taara ka bɔ ni arahimu de la ko nin de tɔgɔ ko hinɛ ko nin de tɔgɔ ko ni arahimu de la ko nin de tɔgɔ ko hinɛ ko nin de tɔgɔ ko hinɛ e bɛ ka kuma faamu wa hinɛ ani makari ani tasi ko nin de tɔgɔ y'o ye nin de ye sinji développement fitinin ye a yɛrɛ danna dancogo minnu na a kɛra ka fɛn minnu dilan a kɛra ka fɛn minnu sɔn k'olu kɔrɔbaya adamadenw b'a la jinɛw b'a la kɔnɔw b'a la baganw b'a la dugukolo yɛrɛ b'a la a b'i faamuya inshallah ok Ustaz san'an ka se ɲininkali filanan ma i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ sisan ko bisimilahi rahmani rahimi k'ale bɔra sinji de la sinji kelen kelen ale bɔr'o de la mais Ustaz an yɛrɛ tun t'o dɔn ayiwa alhamdulillah n'i y'a ye lɔga la a bɛ wele ko rahimu bisimilahi rahman rahim o rahimu o de talen don ka kɛ sinji bɔlen don o rahimu de la kan a bɛ le même rahim e bɛ k'a faamuya même kɛti même création yani a sɛbɛn cogo de ye rahimu ye o de talen don ka kɛ sinji ye n'o de ye hinɛ min bi sinji la o de nɔ ye bisimilahi rahmani rahim ye o rahimu laban o de ye sinji ye toujours y'a faamu bɛɛ bɛ segin ka taa yanni i ka se k'a faamu dɔrɔn sinji a koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa kiiri tigɛ don ɲuman alikiyama jɔ don n'o de ye ala b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim bisimilahi yani diɲɛ daminɛ ko bɛɛ daminɛ ala ye rahmani ye diɲɛ nɛɛma ye rahimu ye lahara hinɛ ye o lahara hinɛ mɔgɔ minnu ye sinji in tugu mɔgɔ minnu kɛra sinji tugubaw ye mɔgɔ minnu kɛra kabila tugubaw ye olu de bɛ ye o arahimu kɔnɔ ye o hinɛ kɔnɔna ye o de la a bɛ fɔ bisimilahi arrahmani arrahim ala k'an y'o la yarabi inshallah ok Ustaz ɲininkali filanan n'ala sɔnna ala kira muhamadu kisi ani nɛɛma bɛ cɛ kelen tɔgɔ caman muhamadu hashimi ale yɛrɛ bɛ min fɔ a bɛ mun de fɔ sinji kan n'ala sɔnna alhamdulillahi rabbil alamin an y'o de fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam mana mina a ka hiji yani a ka hijira waati la ka taa sa ka wele jaabi isra wal miraj o don ne n'a ye sinji bi kule a bɛ kasi a bɛ mun fɔ man qata'ani qata'ahu Allahu man wasalani wasalahu Allahu an ba Aisha da bi ga riwayan lakale wala kira ko sallallahu alaihi wasallam mana mina ka tale kai sinji bɛ ka dama kashin kɛ wani mɔgɔ min ye ale sinji tugu ko dalba masala ko tigi tugu ni mɔgɔ min ye ale sinji tigɛ ko dalba masala ka o tigi tigɛ o kuma ala kira ye kuma caman fɔ o la i bɛna ye k'a fɔ yanni ka se ala ka ciba yɛrɛ ka kumakanw ma kuranɛ yɛrɛ bɛ ladilikan jumɛn fɔ an ye kuranɛ b'a fɔ an ye ba'ada uzu billahi minash shaitanir rajim suratu nisa yɛrɛ kɔnɔna la ala bɛ mun fɔ an ye yen nɔ o aya fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ala ye mun fɔ ba'ada uzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ko ya ayyuhan nas bina ya majinɛw wele yan a ye hadamadenw de wele ya ayyuhan nas ya aw adamadenw a ye hadamadenw wele inna khalaqnakum min dhakari wa unsa bal yani ka so ma ko ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum allazi wahid hadamadenw a ye siran ni ala ɲɛ aw ka siran ni ala ɲɛ ala min y'aw da k'aw bɔ nin kelen na ala min y'aw da k'aw bɔ nin kelen de la i bɛ ka kuma in faamu wa nin kelen ye jumɛn ye o de ye an fa adama ye hadamaden bɛɛ danna ka bɔ an fa adama de la i ɲɛ bɛ hadamaden fɛn o fɛn dugukolo in sanfɛ yan a bɛɛ lajɛlen lasuli ye an fa adama de ma min ye aw bɛɛ lajɛlen dilan k'aw bɔ nin kelen na an fa adama ala ye an ba hawa de dilan ka b'o la i bɛ ka faamuya wa khalaqa minha zawjaha ka a ye musow fɛnɛ dan ka ko bisimilahi rahmani rahimi k'ale bɔra sinji de la n'i y'a ye lɔga la a bɛ wele ko rahimu bisimilahi rahman rahim o rahimu o de talen don ka kɛ sinji bɔlen don o rahimu de la kan a bɛ le même rahim e bɛ k'a faamuya même kɛti même création yani a sɛbɛn cogo de ye rahimu ye o de talen don ka kɛ sinji ye n'o de ye hinɛ min bi sinji la o de nɔ ye bisimilahi rahmani rahim ye o rahimu laban o de ye sinji ye toujours y'a faamu bɛɛ bɛ segin ka taa yanni i ka se k'a faamu dɔrɔn sinji a koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa kiiri tigɛ don ɲuman
alkiyama jodo Allah no de alaba la no arma den re boro no ya ma fo an bulgata an fa boro ni an ta an baw boro ni ne fo bamanan ko te ko ni be jiri tege damine ki ka folo shila ko la yiri to bara ku titoyi o kuma na yani ga fo ki bi jien be fara nyon ka jien be jelen ki ka nyon kan fo ere min bora cheni musumina awere ka nyon mi fo ori isni tugu awere bora chemina abura musumina ayere ka nyon mi ka nyon bunya ka kutu nyon tala ka donga fo bamanan min dalin do fo dise anga je anga fara nyon ka o de be karata bu me shila no ta fambe bodai wallahi nga eske fambe boda o here be mawa ti here be ma o kuma mun de here mun de lafiya yi mun de bonya yi ibnu doro juma ti se ni aw farla nyonka ibulu ki kilimiska ko do gla na aw farla nyonka ibai woti ishini la ko bo ni kilon ki ba ki kola dishi ishila ko te da bi sana itigake ikena ma be kun tigake ngane ini balma farla nyonka ka ke al ittihadul quwwa farla nyonga yi bonya de fa bodela abi famiya ustaz we ala reka kuma kan yi ala min fo suratu an-nisa ila musuka ko fo surana bal abina fa tuguni suratu an-nisa kuna kina tuguni aku wa abudullaha aku aini ala batu wa abudullaha aini ala kilimpi batu wala tushrik bihi shay'a akuna son fiu ka fla farani alaka di jeno fiu ka fla farani alaka akuna son ma fiu kuma tansigi kunyi wa bil walidaini ihsana ako aka nyuma yake abange ba fly tise mo be nuni imasa fla kuye o bela jiri bange ba di onga kerengere ma chemini muso min dila nyoho maslame ko ditugula furu boloma walma kera la dawla da boloma mo mun dila nyoho ma to la cheni muso mi olu mana demi soro o den ayo shuru amasa uyi aka masa bonya aka nyuma yakuye kona da bigan fanyi so nisai aya bi saba an worna la ko wa bil walidaini ihsana adana mufatuguni sigira kumba ako wa bi zil qurba ako itugula mo wini munun be naka suru nyogona tugunyonya kulula be zil qurba ka tugunyonya ke wal yatama ani ma munun be nu fausara wal masakin ani mo munun be nu bausara ay tugunyonya ke ulula ka hinula aku mina ku do suguna ugoloche akwana son fiu bada farali bembaliya fo nyonya o ka do awni nyonche ebiga kuma famiya ako wal jari zil qurba ako isigi nyokon ako ni belajili isigi nyoko i masuliyan de inu belajili nga faranyonka wal jari junuba wa sahibi bil junub wa ibn sabila wa ma malakat al aymanukum inna allaha kana la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura kuma labai bina ya labina mun foyi tise mo be no kara wasu banci de ka ke janfanci ka balma to bla ka sinju bla ka kabila bla ibina ka fo alati fala kreatif mo sona ka balma jaw janfa wala ma ala fla ka ni skin wa mun fo ikini bula fa be skin wa mun be nyam bula fa be skin wa mun be kata i deja fa be skin wa mun be kata fa den fe skin wa mun be yani ikati kote skin wa mun be ikan nun bla jinga ko ki ga koyi ikan nun bla jile mine ka yetme do mine tise ika isi nyogo ije nyogo ika ni bela jilenga ko kika ko yuga hera duga hera tana ika kufe iku ukanu ika uga ko ke ikungo ikwa anika si ibalma sun to bela jilema ako odila ala utala be kife abi do fere ka kunyoka ako ala muguti mugola mugo mun kera wasu banchuwi mugo mun kera akafalendo wala ma ayadalendo wala ma atienendo kala mugoto utikila masla oye kwana aya min fanyi alakira ba sallallahu alaihi wasallam ka kuma wala ay min fo amba Anas ibn Malik biga alakale akon man ahabba an yubsata lahu rizqahu wa yunsha lahu fi athari falyasil rahim Allahu akbar afika kuma bare fa sa kuma en kore jume akon mo mun be e ya kan e ga kan fena ana abe diskuna bife alakan ke heretigi badi yoro kadan be yang miliyari chaman soro akadan be yang na folo ka estime ka se miliyari ni biliyaru chaman onga tise na fulu nyere kan a chia tugum na mbulu ko fe nyumando kati shidiwa kati dendiwa ko ni shite mina ibisa ke na fulu batigi ki garjige dale ki garjige bonya akuni mo bini mo bola ki gasinjitu Allah ala be gasinjitu
mɔgɔ bɛ kuma bɛ i si caya yani a b'i garijɛgɛ caya a b'i ka laɲiniw sabati ala ka bɛn sababa ma ni ala kira ye kuma minnu fɔ sinji ka dakurunba musomanw na ala sɔrɔ ok Ustaz tabugu mɛn si la n'o tɛ a fan bɛɛ ye bɔda ye nka est-ce que a fan bɛɛ bɔda o ye hɛrɛ i fa ni fɛn o fɛn de ye bɔnɛ kelen ka jigin cɛyanfan bolo fɛ o musoyanfan bolo fɛ o furuɲɔgɔnya bolo fɛ o nin bɛɛ de bɛ wele i sinji nin bɛɛ lajɛlen de bɛ wele ko i sinji sinji tɛ dɔrɔn ko ne ni min ye muso kelen si min ne yɛrɛ kilanko de don ayi o dɔrɔn tɛ dɛ i ni min bɔra ba kelen na ayi o dɔrɔn tɛ sinji ani ye fa kelen na o ye sinji kɔda de ye nka sinji tɔw bɛ yen i fanicinin denw i fakɔrɔba denw i tɛnɛmuso denw i mamuso mɔdenw tɛ se musoya sira fɛ o teriya sira balimaya sira fan o fan shiriki bihi shay'a aw kana sɔn fiyewu ka fila fara ni ala kan ti jɛn n'o ye fiyewu ka fila fara ni ala kan aw kana sɔn cɛ ye sinji di silamɛya ka sinjitigiw yɔrɔ fɛnɛ bɛ yen o ye silamɛya ka yɔrɔ le ye o ye diinɛ ka yɔrɔ le ye nka ka kɔn diinɛ yɛrɛ ka yɔrɔ ɲɛ i sinjitigiw ɲɔgɔn olu ye sinjitigiw ɲɔgɔn de i ni minnu ye cɛ kelen denw ye muso kelen denw ye ka kuma lateliya i bolo i ka se k'a faamuya yanni ka kɔn silamɛya nali ɲɛ an y'a mɛn an ka maakɔrɔw ka histoire la a ma k'anw tile la bamanan dutigibaw walima kabilabatigiw walima sebatigiw masakɛw n'u bɛna fatu t'a sɔrɔ bi den bɛɛ lajɛlen na kumaba a b'o wele bɛɛ taara cɛkala kelen kelen ɲini ka na a ko bɛɛ k'i ta kakari bɛɛ y'a ta kakari o kuma na bɛɛ kelen k'a ta kakari sisan a ko aw sera k'a ta kakari ko awɔ bɛɛ sera k'i ta kelen kelen kakari a ko aw kuma na a y'a fara ɲɔgɔn kan a ye cɛkala ninnu bɛɛ kafo k'a fara ɲɔgɔn kan cɛ kelen denw kan i bɛ k'a faamu cogo min na o kuma na kalakala bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan sisan ko k'a di denkɛ fɔlɔ ma denkɛ fɔlɔ ye kala bɛɛ minɛ sisan bɛɛ kelen k'i ta kakari sisan o fila faralen ɲɔgɔn kan sisan a cayara o kuma ko denkɛ k'a kari denkɛ kɔrɔba b'i tanti a la ka dɛsɛ a tɛ se k'a kari o kuma na o b'a di o fana danga ma o b'i tanti a la a tɛ se k'a kari a b'a di o danga fo ka se du bɛɛ lakari ma bɛɛ b'i tanti a la a tɛ se k'a kari o b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba dalen bɛ saya dilan kan a bɛ sa bi wa a bɛ sa sini ala de y'o dɔnba ye o kuma na a bɛ mun fɔ o y'a sɔrɔ silamɛya tɛ yen seli tɛ yen foyi tɛ yen nin ye laada ko waati i bɛ ka kuma in faamuya o kuma na o kɛlen a b'a fɔ ko aw si ma se ka kalan in fara ɲɔgɔn kan aw si ma se ka kari ko yɔrɔ ayi b'a fɔ ko si ma se ka kari nka i kelen ta i sera k'o kari ko awɔ o kuma na ni aw farala ɲɔgɔn kan tuma o tuma ala b'aw dɛmɛ n'aw farala ɲɔgɔn kan tuma o tuma daliba masa ala b'aw dɛmɛ sikasi t'a la ni ɲɔgɔnna nawayizu baden bɛ yen diɲɛ kɔnɔ min kɛra tubabula o min kɛra arabula o min kɛra afiriki o tɛ se ala ye ladilikan bila diɲɛ fan bɛɛ fɛ ala ka dugukolo fan o fan i b'a dɔn maintenant n'i y'a mɛn ko ala bɛ t'i minɛ lahara k'i y'a kɛ tan i y'a bɔ tan i bɛ taa sɔrɔ a ye dalu dɔ de jɔ ka aradu de bɛ yen en tant que dalu tɛ ala bolo a tɛ k'i minɛ o cɛman kalo nka n'i y'a ye ala bɛ t'i minɛ i y'a kɛ tan i y'a bɔ tan dalu de bɛ yen o kuma na o dalu dɔ ye jumɛn ye ala y'an da an ye hakilitigiw de ye an ye faamubaw de kodɔn de b'an na o faamu n'o kodɔn n'o hakili kosɔn o kuma na ala bɛ kodɔn dɔ yira bɛɛ ka kabila la n'o ye anw fɛ afiriki nin y'anw ka ladilikan dɔ ye i t'a sɔrɔ tubabuw fana ta bɛ yen arabuw ta bɛ yen hali kungo kɔnɔ baganw ta bɛ yen kungo kɔnɔ baganw ta misijɛ misibilen misifin waraba delila ka u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka u tiɲɛ o kuma na i bɛna ye k'a fɔ sinjitigiw a ladilikan baden de bɛ yen diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ silamɛya tɛ ni min fana y'i bɔ sinji tɔw la min kan ka kɛ o tigi fana la o fana ɲɔgɔnna ye min fɔ dɔnnibaa ba tɛmɛnenw ye min fɔ ni ala sɔnna ma n'ala ye sigi wɛrɛ yira inshallah amina i bɛ k'a fɔ cogo min na walahi an filɛbagaw u ye faamuyali sɔrɔ a la parce que sinji ye fɛn ye k'a fɔ ko n b'a minɛ dɔrɔn k'a bila n bɛ n sago k'a la i b'a fɔ komi i yɛrɛ bɔra ka walawalali kɛ cogo min na faamuyali sɔrɔla la kosɛbɛ kosɛbɛ nin ye an dontɔ ye sinji kɔnɔ sinji histoire tɛ fɔ ka ban ni ala sɔnna a ma i bɛna tila wagati natɔ la ka walawalali kɛ an filɛbagaw n'an lajɛbagaw bɛ faamuyali min sɔrɔ a la ok usazi kumakan laban min b'i bolo ka fɔ an filɛlikɛlaw ɲɛna alhamdulilayi rabbil alamin kumakan kuncɛlan min b'an bolo ka ɲɛsin alakira manto bɛɛ lajɛlen ma o de ye kuma minnu bɛ fɔ an ye walima an yɛrɛ bɛ kuma minnu b'an da wala ka kɔn depuis ni anw nalen ɲɛ dugukolo sanfɛ kuma minnu bɛ fɔ aw k'a dɔn walima a k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko nin kumakan ninnu kelen-kelen si tɛ anw ka laɲini ye i k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ ye ala ka kumaw de ye i n'a fɔ ala yɛrɛ b'o fɔ an ye o de wa ila sabili rabbika bil maw'izatil hasana a ye faamuya a ye ɲɔgɔn ladi ka taa ala ka sira kan ni hikima ye bil hikma wal maw'izatil hasana ani ladilikan ɲumanw ye a ka ɲɔgɔn bilasira
o kuma na an k'a dɔn ka fɔ kuma minnu bɛ ka fɔ walama sigi nataw la an bɛna kuma fɛn o fɛn fɔ a si tɛ anw ka nin dungɔ ye a bɛɛ ye ala faama ka conseil de ye ala faama ka ladilikanw ala ka bilasiralikanw ala ye minnu to dugukolo sanfɛ nɔ ye bawo cilen wɛrɛ tɛna ci bilen cilen laban min cira n'o ye muhamadu ye u ka kitabu wajibi o kan ka kɔlɔsi ka bila anw b'an tile k'a la n denw bɛna mɔdenw bɛna fɔfu bɛna bɛɛ b'i tile k'a la ka taa o kuma na ladilikan minnu bɛ di an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuko ɲuman di alakira mantonw bɛɛ ma gɛlɛya bɛ du caman kɔnɔ bi du caman cilen don bi n'ala sɔnna ma an bɛna an da se a bɛɛ ma dɔɔni ka taa inshallah bɛ dugawu kɛ an faso mali yarabi ala ka basigi don a kɔnɔ amina yarabi an ka sɔrɔsiw minnu filɛ fanga la an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'u fanga se amina yarabi ala k'u fanga se ka jamana in bɔ dibi la k'a bɔ tɔɔrɔ la k'a bɔ ɲani na k'a bila kɛnɛ kan k'a bila kɛnɛ jalan kan diɲɛ bɛɛ ɲɛna yarabi ala k'u se di an ka sɔrɔsiw ma ala ka jamana basigi jamana ala k'a kolo suma ala ka alakira manto bɛɛ lajɛlen sɔn ala k'an wasa inshallah an bɛ dugawu kɛ an ka balontannaw ye an ka ekipu ye ekipu mali an bɛ dugawu kɛ yarabi an b'a ɲini ala fɛ an ka balontannaw suro y'an la wasa nisɔndiyara kosɛbɛ an b'a ɲini ala fɛ jamana ala k'a basigi jamana bi jani de kulonkɛ yɛlɛ a bɛɛ tɛ se ka kɛ sɛbɛ ye a bɛɛ tɛ se ka kɛ kulonkɛ fɛnɛ ye ni tuma sera o ka kɛ jamana bi jani de kulonkɛ yɛlɛ a bɛɛ tɛ se ka kɛ sɛbɛ ye a bɛɛ tɛ se ka kɛ kulonkɛ fɛnɛ ye ni tuma sera o ka kɛ ala k'an bɛɛ saba ma an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين alhamdulillah rabbil alamin ustaz jara ni kosɛbɛ ala k'an bɛn ni wagati ɲɔgɔnna la ni chaîne kelen kan ni ala sɔnna ma zikiri pilisi sanfɛla la diinɛ faamuyali kɔnɔna na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen filɛbagaw an mɔgɔ bɛ fo dante foli min na aw de tɛ foli ye dɛ aw de bɛ fo aw ni foli ka kan donc an bɛ ɲɔgɔn bila an ka heure sera wasalamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu say shukran Nabra Nabra ada isa kusa anyena niya ya wage niya ai kinji muni da tudin da ko ha j'espère que oui mama ko lo kuma ba kale je mauna iga fugo ke yi manchika iga dan ne buga wuri telefon